Mali, Faransikaw ka kɛlɛbolo Barkhane ɲɛmɔgɔ général Laurent Mekies ye jalaki bin Irisi jamana ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner kan, k'a fɔ k'olu de bɛ ka dankariwalew ta ka taa Mali jamana ko Faransi ka taali ni Wagner ka nali Mali jamana kɔnɔ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Kenya, u ka désert cɛncɛnfuga ka jamana kɔrɔnfɛyanfan fɛ, waati yɛlɛma kɛlen don ka ja bila o mara kɔnɔnaw la, min y'a to a dugudenw caman ka u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ kɔngɔ ye. A maa fanba ye denmisɛnnakaw ye minnu bɛ kɔngɔ kɔnɔ nin waati in na. Botswana, u ka marabolo min bɛ wele ko Kavango Zambezi, kɛlen don ka subahana mansin technologie baara dɔw sigi sen kan walasa ka se ka kungo kɔnɔna samaw hakɛ dɔn. Maroc, Senegali dolantanlaba Sadio Mane sugandira kunu alamisa ka kɛ ɲinan san kɔnɔ fitinɛ yelenba ye sennadolantan na, a kɛlen kɔfɛ ka sebagaya sɔrɔ Egypte sennadolantanla Mohamed Salah kan, o min y'a baaraɲɔgɔn ye Liverpool la, ani Senegal jamanaden Edouard Mendy. Kenya, Sylvia Gatoni, n'a si bɛ san 24 na, u ye u ka farikolo ɲɛnajɛ min bɛ wele ko sport électronique weights wind, ni dɔw k'a ma ko Kina Row, ɲɛmɔgɔya sɔrɔ.